Ok. Salam alaikum, Ambalma Malion. Amofo, Kauparkada, Abalmakene, Audenga de Amarasila, je recherche Kaina au fait. À la émission partagée avec Kerblaga Chemcha. Et Niorola, Anga Fouli Pelebele, Sanga Shelfouke, ma chèque Tiami, Aydra, Kamako Fratiki. À la Shelfouke, soit Kamako Fura, la Fura Minaka, Impana Bade, ma tension, diabète, Foudimi, Redimi, Kodimi. Shelfouke, numéro 78, 03, Aïe Fura, nous Korwaka Kalumbonda. Kanga Pelebele Fo, no Eshegu la Sana Kane, Pelebele dans les Messebou. Maléon, ite Shegu la Sana Kane, ka Mayma do Fikase Segu. Ni sera segu iba do ka foko belebelebe tubul samani a Shegu la Sana Kane a folendo avec ka para min ke ka faso indeme pour que France kana dongoro soro Mali la a Malion aka kanga Shegu la Sana Kane fo Shegu la Sana Kane fole ka mugadamu fo Aboubacar Kamara ka se la Sana Dambele ka se Seydou Bama nolu aka kadiya nyamoye olu be ka fole be aka Segu autorité morale aka foli belebele bien ka Soufi Madou no chauffeur Madou aka o fana o ka foli belebele bien o temelengo Malion ka Cheikh Salafou Kandialo ni Cheikh Salah Kandialo no fora yoro mina wakli ka nga jige Mohamed Abdoulaye Chadou o modemu Sidi Mourbo Kan Malion beka ngo don o bonzon donc Cheikh Salah Sidi Kandialo belebele actuellement sera Mali kona ka foli belebele bien donc on temelengo ka Mali karamogo na a doni baga befo ka fo anga autorité ye ku akito anga dunso nu ka collaborer pour que sécurité bena jamana kono on dunso ka collaborer ka sécurité ka baskilana aba kalama dunso be barala ambora a information chama kalama be barala u sege donc nous état nous autorité ka collaborer. Donc, on a un sujet qu'on a là. Un sujet c'est doré, puis on a une nouvelle doré kalama. France a un navire de guerre, minaka bonaka navire de guerre bay. Na togo le porte-avions tonnerre. Porte-avions tonnerre, ni a tagala français porte-avions flang en boulot. Charles de Gaulle be tonnerre be. Mais au porte-avions tonnerre ni oreka bonou ka porte-avions bay. Au porte-avions tonnerre ni kode kumbe Guinée Bissau. A bora Guinée Bissau ayi kunda oro jumenga ayi kunda Côte d'Ivoire de kan a armelendo véhicule blindé badé ma kono che keme salami on alendo ki choko bi ame wakati na Côte d'Ivoire avec plus de 6 hélicoptères avec beaucoup d'avions de chasse donc kolu n'allait me bi Côte d'Ivoire kuni Ivoire soraso ku kanga jeka exercice militaire ou ke ku kanga jeka kele nyebla bara ou ke ku kanga entraînement ke yon fait ko français ben aller technique ni fendo ira Côte d'Ivoire na dabri ne ko don ni wakati laba nuna ne ma deleka ye ka foko français ka porte-avions tonnerre ko ni mena Afrique yere ka bena Afrique comment précisément ka be na Côte d'Ivoire avec 300 hommes o check keme sabaye ko lu be klaka to Côte d'Ivoire o check keme sabaye me klaka to Côte d'Ivoire donc ko porte-avions ni Kabe est rentré jusqu'au 11 novembre. Donc, avec tout barala, ou exercice ou que, à la clé ne va pas ou exercice monungé. Mais Koube est rentré jusqu'au 11 novembre, ou qu'un porte-avions, nous, le tonnerre. Donc, il a amené plus de 300 hommes, avec plus de 60 véhicules blindés, beaucoup d'hélicoptères, avec des avions de chasse. Donc, Kouni Ivoire, ou un exercice militaire conjoint gagnant fait. Kouni Boré, 300 hommes ni ko be to Côte d'Ivoire donc porte-avions o be sengata o porte-avions mi do porte-avions amphibie do o be se ka baraka dila chogo na o be baraka dugumala la o chogo kelena c'est la première fois ne ka yeko France ka porte-avions aka se Afrique de l'Ouest surtout am contexte mina am guerre konnala am kele konnala am wakati konnala o ka fenga se mais on ta do be ka janfa mi labe mais mimbu kono Mimbu kono nou ya korobo mimbe France kono angona antado jamfa do wa jamfa tewa parce que mo se ka jamana bali ou ka exercice militaire ou ke mais enjeu do be mo ma nga ina enjeu mingo d'abord il y a le Mali il y a le Burkina parce que Burkina na takale coup d'état kera gelea konna la o gelea konna la finitugu yere dama blala yongona e ba ka fo terroriste bu ko profiter o be ka attaquer
donc ne dun de la ka nin yɔrɔ fɔ ne bɛ siran nin yɔrɔ yen ni Mali mi teliya ka Burkina dɛmɛ France bɛ Burkina kɛ prétexte ye pour demander une intervention militaire. France b'a demander ko n'olu ma intervention militaire kɛ Burkina ko le temps que armée Burkina bɛ ka bila sur pied ko terroristes bɛ sɔn ka dégâts kɛ. Donc au aspect bɛ i m'a ye u ka porte-avions in nana en tout cas en t'a dɔn c'est pour préparer une intervention mɔgɔ ala kelen de bɛ a tiɲɛ dɔn. En même temps conflit bɛ Mali n'i y'a ta k'a lajɛ ani Côte d'Ivoire cɛ sur le plan n'i y'a ta k'a lajɛ sur le plan diplomatique n'o ye l'affaire des 46 mercenaires en t'a dɔn min bɛ yen. En même temps France tɛ fɛ Mali de ka sumaya bi an bɛ wagati min kɔnɔna la parce que n'a ye Sahel perdu ça c'est fini pour l'existence de la France. Sinon on bɛ ka na ni porte-avions min ye Tonnerre ni porte-avions Tonnerre ni mago bɛ Ukraine u ka ni porte-avions bila ka taa Ukraine ka taa Ukrainiens dɛmɛ. Donc tubabu bɛ fɛ ka mun de kɛ u b'a dɔn k'a fɔ Ukraine tɛna se ka tila Russie la cogo si la u b'a lajɛ k'u ka force fanba k'a bila ka na Afrique parce que Afrique ka gɛlɛn u ma ni Ukraine ye parce que u ka dugu jukɔrɔ nafolo o bɛɛ bɛ bɔ yan Afrique de Afrique bɛ min représenter tubabuw ma Europe tɛ o représenter u ma Ukraine tɛ o représenter u ma n'i y'a mɛn ko France Afrique de don ni France bɔra Afrique territoire kan diɲɛ don o don i b'a ye k'a fɔ France u tɛ se k'u ka chômeurs sara u ka service social n'o ye ka mɔgɔ furakɛ fo i b'a ye o bɛ éliminer i b'a ye France tɛ se ka armement entretien kɔrɔ donc o de senfɛ u n'u ka porte-avions u sera Côte d'Ivoire an t'a dɔn hakilina min bɛ yen mais n ye enjeu dɔw fɔ mais kelen kɔni bɛ maliyɛnw bɛɛ la rassurer a b'a kalama bi avion de chasse min bɛ Mali bolo Mali ka avion de chasse min n'a a tiɲɛna récemment a ɲɔgɔn baden de bɛ an bolo l'eau camanba de nana u ye avion kelen de yira an na est-ce que i y'a faamu donc ni kelen tiɲɛna a tɔ baden bɛ o ye fɔlɔ ye o avion min tiɲɛna fɛnɛ Russie y'a décidé ko avion in ka avion d'a ma min fɛnɛ bɛ Su-25 ɲɛ an tɛna kuma fɔ n ko dɔw y'a fɔ a ma mɛn a ye image dɔw ye a ma mɛn est-ce que i y'a faamu o bɛ TikTok kan o bɛ réseaux sociaux kan o image ye avion dɔw ye est-ce que i y'a faamu u bɛ ka na jigin verticalement avion bobara b'a fɔ k'a bɛna jigin dugumala la a nun bɛ tila ka wuli bɛɛ b'a dɔn o tɛ Su-25 ye a kɔkun ni Su-25 kɔkun tɛ kelen ye mɔ avion qualité min ye ne da tun y'o fɔ an b'a to armée ka état major k'o fɔ fɛn bɛ Mali bolo min ka teli est-ce que i y'a faamu ka tɛmɛ France ka Rafale kan fɛn bɛ Mali bolo min ka teli ka tɛmɛ France ka Mirage kan Albatrosw bɛ an bolo hélicoptère d'attaque baden bɛ en même temps an ye fɛn sɔrɔ n'a bɛ fɔ o de ma ko dankɔrɔba ministère de la défense y'a fɔ mais o m'a fɔ type min don n'o de ye ce qu'on appelle est-ce qu'il y a les systèmes de défense anti-aérien Russie tɛ taa intervention na jamana si la nous ni SAM S300 SAM S400 SAM S500 nous n'o mana o jamana kɔnɔna la bi an bɛ se k'a fɔ système de défense anti-aérien min bɛ Mali bolo a bɛ Mali permettre ni avion y'a kɔrɔbɔ a b'a avion éliminer sanfɛ ka sɔrɔ a n'a ka missile ma baara kɛ u ma dégâts kɛ dugumala la système de défense anti-aérien min b'an bolo ani radar min b'an bolo mouvement de troupes fɛn fɛn n'i y'a kɔrɔbɔ sous région kɔnɔna la i bɛna dɔn k'i ye dangala ta kun ma i bɛna dɔn parce que i b'a kalama i ka minɛn bɛ détruire i ka kɛlɛkɛ minɛn bɛ détruire depuis ton sol kabiri n'a ma se Mali territoire kan bi a capacité b'an bolo le Mali dispose de missiles de longue portée missile olu tɛ avion ye dɛ k'i to i ka jamana la k'a fili ka taa yɔrɔ wɛrɛ missile de longue portée o bɛ Mali bolo bi Mali ye labɛn min kɛ an b'a labɛn terrorisme kama dɛ Mali ye yɛrɛ lakana k'i ka jamana k'a sécuriser système défensif système offensif Mali ye nin bɛɛ de labɛn aw m'a ye an bɛ ka kɛlɛkɛminɛn suru an kan wa an bɛ wagati min na actuellement hali kɛlɛkɛminɛn wɛrɛw bɛ nalen tuguni an ka système n'an ka arsenal de défense a tɔ de bɛ ka renforcer parce que an b'a dɔn an ni jamana min kɛlɛla a tɛna fara n'a mɛ a bɛna an labɛnnen sɔrɔ wa n'a jamana n'a y'a kɔrɔbɔ n'o ye France ye an b'a ka existence ban Sahel kɔnɔ bi o moyen n'o possibilité o bɛ Mali armée bolo donc an tɛna kɔrɔfɔ di yan an bɛ vidéo an b'a giriya maliyɛnw ni janfa bɛ filɛ a y'o hakili sigi an labɛnnen don en même temps militairement la France elle seule n'est pas capable de gagner une guerre
Moi français bombe mindi Ukraine ma France ka bombe stocku bana tellement que yu ka minan cɛ k'a di Ukraine ma. France ka canon César au stocku au épuisera 80-90% o y'a bɛɛ di Ukraine ma. Kɛlɛkɛ minan foyi tɛ France bolo u bɛ bloc ni tapage de kɛ sinon u ka minan bɛɛ banna fu kɔtɔ. Salam alaikum.